ne ko jaba. Non. Denmisɛnninw ka lahala bɛ cogo jumɛn i bolo? Kabi u ka dɔgɔn kɔni u bɛ ɲɔgɔn kan ye. Bon. Komi ne n'u bɛnna n bɔtɔ jasa la ne n'u bɛnna sira la n t'a dɔn e ka jateminɛ kɛra mun ye u ni ɲɔgɔn cɛ la. Ayi ni ye ne kɔni ɲininka ne dalen don kuma la kosɛbɛ a tɛna na kɛ sababu ye ka ko dɔw lase an ma i n'a fɔ kumasuli ko dɔw lase an ma. N'i dalen don a la o ye tare sabula n bɛ ka sira fɛn dɔ ye u kana na u ka jɛ kɛ gɛnbali y'an bolo. Ayi ma da o la. Ayiwa ni ma da o la an bɛ se k'o ko to ala k'u kan bɛn ale. Amina. O si bɛ ka kɔrɔya kɔni. Tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka kɔrɔya. N yɛrɛ bɛna kuma fɛ. O fana ka ɲi. Awɔ. Nka k'a fɔ ko olu ta o na ɲɔgɔnna ye ɲɔgɔn da la. Denmisɛnya fɛn bɛɛ tɛ taa ko o fɛngɛ ye nka a bɛ faamu. E k'i a fa yɛrɛ n'a bi a dakɔrɔ ka lajɛ. Awɔ n y'a mɛn. Aya n bɛ taga. Musa na tani mo sira. Musa na ta sauda bila sarati hidota. Kuma bul fa na le. Kana bul. Wai! Musa sama Musa ko la Musa. Musa. Jito herdi. Ne kuma la kin lajɛ de. Sisan ni ko ne sɔrɔ kungo nana. Ko ne sɔrɔ sisan ma fɔ k'a ka kɛ dɛ. Ko ne sɔrɔ sisan. Donc e bɛ taa ka ne to. Ne tɛ taa k'i to. E dun bɛ ka boli mun na? E de bolila o. Sabali. Kuma. Hali sisan n sɛgɛnnen don. Ayiwa. Juguman tɛ. Ala kana kɛ juguman. Ni sele i ma yan bi baasi tɛ koyi. An yɛrɛ ko ten an ka kan de la ko an k'an sigi. Dugutigi u ye maa min sigilen tɛ dugumɛnɛ wo k'a ye dɛ. N'o tɛ maa o maa sigilen bɛ dugumɛnɛ wo kan o tɛ sigi ka mɛn dɛ. A bɛ wuli. Hali fɛn wɛrɛ b'a wuli dugumɛnɛ b'a wuli. Hakɛ bɛ fali kusama la. Oui. Ne bɛ fɛn dɔ fɔ i ye bi ne ɲɛmaa ɲɛna walima n salen kɔfɛ dugu in kɔnɔ yan i bɛ n'a tiɲɛ. Foro bi bali wɔlɔkili 9. O laban kɔni ye wɛrɛ foro ye. A bɛ ka min kɛ dugu in kɔnɔ yan i ɲɛ b'a la wa ne yɛrɛ ɲɛmaa ɲɛ b'a la. A bɛ ten. An tɛna se k'an sigi k'o lajɛ abada. Dugu in tɛ maa si fa kelen ta ye. U bɛ ka min kɛ dugu in kɔnɔ yan ɲɛ b'a la koyi. N'an ye ninnu to tan ko maa n'a ku da dugu in kɔnɔ yan maa tɛna ku da yan dɛ. A ma nɔgɔn nka a bɛ kɛ. An ka wuli an wuli kuma na. N'o tɛ a bɛ taa k'an bolo da. Ɲuman an ka maakɔrɔw de tun b'o fɔ ko ni pereseli ka sokɔnɔ ɲinɛ ma laban bɛ taa k'i da. Nin tɛ baasi ye koyi ne ɲɛ bɛ kɛta la wa ne tulo bɛ fɔta la nka ɲɛma dugu ko bɛ kɛ sen dɛ kelen an ka maaw tɛmɛna yan nin dugu in kɔnɔ a tɛ ku ya wa a tɛ fu ma o bɛ min bi maaw bɛ na u t'u yɛrɛ kɛ yɛrɛ dɛ k'a fɔ ko karisa tun bɛ nin so kɔnɔ u t'a dɔn ko maa min don yɛrɛ maaw tun bɛ yan fɛnɛ u ɲinina ka muɲu u buna hadamaden kɛɲɔgɔn tun bɛ yɛlɛ u kɔ la ka tɛmɛ u bɛ tila ka yafa deli u bɛ min bi u bɛɛ bɛ Ala bolo jɔn i mana fɛn o fɛn kɛ da la k'a fɔ k'i b'a k'i yɛrɛ de
jɔ i mana fɛn o fɛn kɛ a ma sara e la a bɛ sara i kɔ la du caman filɛ yan kɛ i bɛ taa sɔrɔ du fɔlen bɛ denbaya la ko dakɔnɔni mɔgɔɲaman kelen ten i b'o sababu dɔn ne tɛ sababu ɲini nin ko la ko e de ye dugutigi ne tɛ se ka n pan k'a sɔrɔ e m'i pan koyi n'o tɛ walahi ninnu bɛ min na dugu in kɔnɔ yan ni ɲɛmaa ɲɛna yan a tɛ kɛ bi wa a tɛ kɛ sini i b'i jo fɛ nka i mana kɛ baara o baara kɛ sababu ɲini a la fɔlɔ sabula hali lɔgɔ kelen min filɛ n'an bɛ to tobiya la sababu de y'a to n'an nana yan ngalaba ka jiri falen k'a mɔn fo ka se lɔgɔ kuntama na numukɛ fana bɛ jele dilan a kama ne ye ka kɔrɔfɔ faamu ne bɛ fɛ an ka ko in de nɔgɔya n'i ye ko nɔgɔya bi maa bolo n'i bɛ landarama na walahi a bɛ bɛlɛ k'i ɲini ɲɔgɔn na ne bɛ ka ko de nɔfɛ e bɛ se ka kunnawolo sɔrɔ cogo min an yɛrɛ dugu cɛw bɛ se ka kunnawolo sɔrɔ cogo min ko in kɛ kun ye o de ye koyi ne y'i ka laɲini faamu nka ɲuman an bɛ ɲɛɲini k'a ko ma halisa ayiwa an tɛna wuli an wuli kuma na n'an y'a ko ta ni dusu ye an don ka di fili la dɛ sabula e bɛ cogo min na bi e tɛ nin bolo kan ni ne fana tugura e kɔ a laban o laban an bɛ don da dɔ fɛ k'a sɔrɔ i da jugu ye nka n ma ba i ka fɔlen ma n fana ma sɔn a ma n'i ka kɔfɛ faamu e kɔni kama n bɛna n majigin nka halisa kuru bɛ n kɔnɔ dɛ kuru bila kuru mɛ sira ɲɛ ayiwa sira ɲɛ an ka baganw sigi bagan ko ne tɛ sumaw ma ɲɛ ala ka tile ami rabi nin cɛ ni denmisɛnya kɔnɔ ale kɔni ye ko tan balawu a y'a ye a b'a fɔ a kɛra la a b'a ta sara ala k'an sɔn sabali la hali ne ta ka jugu e ta ye Sunkalo baasi tɛ yen wa baasi foyi tɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Musa e bɛ n bɛrɛn dɔn awɔ Sunkalo ne bɛ n pɛrɛn dɔn ɲimi kun i b'o dɔn wa Sunkalo n bɛ ɲimi dɔn min bɛ kɛ kunsigi la mun ka jugu n'o bɛɛ lajɛlen ye o ye n garanka de i b'o dɔn garanka awɔ n b'o dɔn o bɛ kɛ bagan de la nka e ka jugu ni nin bɛɛ lajɛlen ye n b'a fɛ ka min f'i ɲɛna dɔrɔn kana t'i sigi kɔmɔ kunna i tɛ min sɔn kan dɔn ko tori bɛ kasi a bɛrɛmaji de la o ye tiɲɛ ye maa min tɛ se ka nɔɔni kɛ sonfaji la n'o taara i fili ba camancɛ la o ye saya direct ye n'a fɔra i ma k'a to a to n'i kɔnna k'a to sanni a ka to i kɔrɔ o bɛ si jan ko fɔ bawo ni dali masa ye si d'i ma n'i ma i yɛrɛ ma i hakili to a la a bɛ taa k'i bolo da i sen bɔ n sen na sama sen don Musa mala min b'i bolo a bila
wara o temazira ayo manga te ka zuzanu tlonga ke yoro fiu mbeta baraka ne hakili ngule ma dabo don takama Musa ni me am fo tanton ni me ga ni la sirane ay bamanangan fo nga ni maka fo fam aka bamanangan ina ngata kana joro Sungalo nam kalama ka foko sabali dumuni duman bade wa awon ba kalama ai eta kalama nonte ni ba kalama ka foko sabali dumuni dumai ebe sabali dumuni dumai akadi adundala kadi wa akati bila jile che nga shin kola o fana ka pisani kola murmuru yele Sungalo ne be fɛ ka min fɔ i ye bamananden de i b'a dɔn ne be fɛ ka min fɔ f'i k'a dɔn Sungalo maanifin i be se so la nka ka n'i sigi a nunkala kan n tulo b'i la cɛ kan ka kɛ cɛ de saya ko fɔ foyi tɛ tuma dɔ la n'i ma fɛn fɛn ma fana yɛlɛma k'a kɛ fɛn jɛman ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ bi maaw t'i bonya Sungalo n'i ka laɲini faamu nka f'i k'a dɔn k'a fɔ ko nkabafura ka bon badenni dama e wolola dugu in kɔnɔ yan e ye yan wolodugu mɔdugu de e tɛna se ka foyi kɛ ko anw tɛ min dɔn dugu in kɔnɔ yan f'i k'a dɔn k'a fɔ maa i mani i seko bɛɛ lajɛlen kɛ n'i kɛɲɛko nana maa si tɛ nin hinɛ minɛ o la abada i ye kumaba fɔ karisa wolola ɲɛna o de ye maaw caman bila fili la ɲɛma fiɲɛkoloba dɔ bɛ ka wuli tile fila in na maa o maa bɛ yen k'e gili donnen tɛ ka ɲɛ a bɛ taa n'i ye o siga ka bɔ i la i t'o yɔrɔ kalama fɔlɔ i bɛ fɛ ka mun de fɔ surugu tulonkɛkɛ yɔrɔ ni badenni y'i kanto ko f'a ko k'a tɛmɛ sira ye si t'a la fiyewu f'i k'a dɔn n bɛ fɛ ka min f'i ye daa den tɛ dɔwɛrɛ ye ni n tɛgɛ tɛ koyi e bɛ fɛ k'i kɛ fɛn sugu dɔnbali de ye yan wa ɲɛma ni maa wɛrɛ kun bɔra dugu wɛrɛ la ka na fɔ k'a bɛ na ne lajɔ manamanakan na n tun b'a fɔ k'o tɛ n dɔn nka e bɛ ne dɔn dugu in kɔnɔ yan dugutigi bɛ ne dɔn wa duguladenw bɛɛ lajɛlen bɛ ne dɔn bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don jamanako la bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don fasoko la duguko fo ka taa se duko ma min ye min ye o dɔnnen don ne y'i ka kɔrɔfɔ faamu nka a ma da la ni ne bɛ ka min fɔ ni e bɛ k'a faamu nka ni sɛdennin ma kusi mɛn Sungalo a bɛ paraw mɛn ne bɛ dan ye ne b'i bila yan i bɛ se ka taa dɔ b'i ci la walisu kungo o man ɲi dɛ i janto i yɛrɛ la janto i yɛrɛ la o de kɔrɔcogo ka ɲi ne y'i lasɔmi de bawo i tɛ fɛn dɔn n'i faamu fo i fana k'a dɔn miɲɛna kɔnɔ mana siɲɛna kɔnɔ den ta halisa i ma tila fɔlɔ
Nam ko ga. Ni mo ko rango. Ko mi ta ko la. Haya basi. Na ewa fura do indi. Oh, ibise ka boke, mi kana no mo jimbo do da. Nyame. Ko ga ne muna serre to bi de. Jaba. Nam. Otobi. Bamanan ko te ko ni sabora ka bere min ti bolo. Ibo ka ka. Ko kon. Na gelaya nga abe nyesoro. No sono ma be nyesoro. Ba fala don. Inshallah. Aw. Ala siraja. Ni gelaya ko ni. Chere. Ala ka. Kela ka to sirisi fo. Benge ne bɛ di fo k'i wale ɲuman dɔn k'i fo dante foli min na nka benge mɔgɔ bɛna mana diya i la cogo cogo i laban ye faso ye ne tun b'a fɛ ka laɲini dɔ k'i fɛ ne tɛ k'i ma baasi ye benge ne tun b'a fɛ ka segin n faso la Musa n'an benge i bɛ fɛ ka mun kelen bɛ de fɔ k'i bɛ segin ka t'i faso la wa f'i k'a dɔn k'a fɔ ko foyi kelen bɛ o ti nin sɔrɔ dugu in kɔnɔ yan abada wa ne ka nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ye Musa de ta ye i bɛ taga mun kelen bɛ de la to yan benge o bɛɛ ye tiɲɛ ye a faamuya k'a fɔ ko ne mana mɛn yan cogo cogo don dɔ a nafa ka don ne kulo la ani n denw kulo la a nafa ka don an kulo la k'an ye dunan ye bawo anw buruju ma bɔ yan yan ye ne bɛnna ye de bɛɛ ni Musa ne ye ka hakilina in bɛɛ lajɛlen faamu nka fɔ i k'a dɔn k'a fɔ jɛrɔ yan maa si de tɛ bɔ ni maa si den ye bɛɛ lajɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen gindo mara wa an bɛ ɲɔgɔn to ɲɔgɔn danbe de la jɛrɔ tɛ o dugu ye dɛ i y'a faamu a ka di ne ye i ka to yan i ka to n kɔ benge o n'a ta bɛɛ ne b'a fɛ i ka jɛn ne ma n b'a fɛ ka segin n faso la ayiwa baasi tɛ nka benge k'a f'i ye fana i mako mana jɔ n na fɛn o fɛn na i ka ci bila n ma n bɛ na o ci ɲɛnabɔ foyi kɔni tɛ ne bolo tuguni ka dugawu kɛ i ye ka yafa i ma ka tila ka yafa ɲini k'i fɛ ne fana y'i bɛnkɛ de i fana mako mana jɔ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn a ka di n ye i ka n'a ɲini fɛ fɔlɔ yanni i k'a ɲini maa wɛrɛ fɛ sabula ne ka bɛnnidenya juru ye 100 a ci la i ye n to n danbe la wa i ye n ka laɲini caman kɛ n ye bonya ani sutura kɔnɔ o de la i sara tɛ n bolo a diyara n ye nka i k'i hakili to i yɛrɛ la mɔgɔ man ɲi i y'a faamu n'amu bɛ baasi tɛ a diyara n ye kosɛbɛ tata i fugari sa fugari wa tilema gane tile gana do kelen ni kelen k'e sɛgɛnna ne ye min ye i bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ yan an ne ma ni foro in ci bɛɛ kɛ ala sa i b'a fɔ k'ale ɲɔgɔnna cikɛla wanɛ tɛ n'anw dɔn bɔra nin cikɛ in na e ta tɔ bɛ dɛn dɛ
Awɔ. E ma foyi de kɛ yan ka na sɔgɔmanin kelen ka dɔɔni kɛ dɔrɔn k'i sigi. Ne bɛ kuma e fɛ. E filanw bɛ ka foro ci bɛɛ kɛ. Musa, an ko o bɛɛ to yen nɔ. Est-ce que ne mɔgɔ min y'i kale k'i ka baara bɛɛ lajɛlen bila k'i ci bɛɛ lajɛlen bila k'i bɛ ji ni tasuma fara ɲɔgɔn kan est-ce que o bɛ se ka kɛ yan? Tata, ne t'a la ka foyi de faamu ka nin kuma in na. I ka bi kuma ninnu ka girin dɛ. E b'a fɛ ka mun de fɔ de? Mun de la o? Mɔgɔ min fɛ e t'o fɛ e bɛ min fɛ o ɲɛ t'e la. Sisan e b'a fɛ ka mun de fɔ? I t'i si kɔ la o ka fisa kɔn la minnu ye dɛ. Ne ko ni den mɔlen karilen dalen bɛ e kɔrɔ e b'o ta k'o dun wa ou bien e ka taa boli mɔgɔ wɛrɛ ka yiriden kɔ mun b'a mɔ? Tata, komi i banna k'i kɔnɔnata fɔ ne ye. N'i kun y'i kɔnɔnata fɔ ne ye an kun na ɲɔgɔn faamu joona. Fɛn min b'i kɔnɔ k'a fɔ i t'o fɔ n ye. O kuma e tɛ bamanankan e t'o mɛn yan? Tata, ne bɛ bamanankan mɛn nka sani ka tila i ka karata n'i ka kurutu kan min ne bɛ taa kuma fɛ yen. O t'a dɔ daminɛ tɔ la yan? Ne kɔni tatɔ la fɛ. Musa. Jaba, e dun sigilen don mun miiri la? Kɔrɛ, n'a fɔra ko e ye dugutigi ye, dugu bɛɛ minɛni ni e de bolo. Kɔrɛ, sani n'a ka tɔ to bɔ min ye dɛ. Jaba, n'i ka nin laɲini faamu. Kana miiri o la, kana jɔrɔ o la. Den ye fɛn min ye wari t'a sɔrɔ, sanu t'a sɔrɔ, jelimandiya t'a sɔrɔ, wa mangoya fɛnɛ t'a sɔrɔ. Jaba, den ye Ala ka bɔgɔ de ye. N'Ala y'a d'i ma, a y'a d'i ma. N'a y'i diɲɛ a la, i b'a ni Ala fɛnɛ ta. Sabula ka d'a kan, Ala bɛ se k'i jɛn den na ka da i yɛrɛ ka kɔlɔlɔ dɔ kan. Wa Ala bɛ se k'i sɔn k'a sɔrɔ i ɲinɛnen don. Mais n'a ma bɔ e kɔnɔ fiyewu, Jaba, a ɲɛ sɔrɔ man di dɛ. Kɔrɛ, ne y'i ka kuma bɛɛ mɛn, nka nin bɔ man di ne kɔnɔ dɛ. N'a fɔra ne filanw bɛ dugu kɔnɔna la, den b'u bolo 3 3 4 4, ni san janba den bɛɛ la ko dugutigi ka du kɔnɔ ko den kasikan ma bɔ yen hali siɲɛ 1. O fana ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn. Wa a kan ka digi i la. E nɔ tɛ. An bɛ se k'a fɔ ne de nɔ don. Sabula ne de kɛra sababu ye nin du kɔnɔ yan. Jaba, halisa to ne kɔ. Don n'a nata la, an b'an sago sɔrɔ. Bi kɔni an ɲɛ gannen don. Sini an bɛ se ka yɛlɛ. Miiri dabila i ka wuli. N y'a mɛn. Tɛna miiri tuguni. Ala k'an sɔn dɔrɔn. N bɛ ji kala i k'i ko. Musa ye n jatigɛ sa. Fana, sito ba ye. Yafa n ma. Nin kelen de kɛla e bɛ n'i sigi yan hami de. Ne tun bɛ baara la so kɔnɔ n sɛgɛnla. N bɛna n sigi yan n sɛgɛnla fiɲɛ bɔ dɔɔni. I fana, i ka jugu dɛ. Munna? I ka jugu yɛrɛ. T'o fɔ mun na sisan? E kelen bɛ n'i sigi yan hali tɛ ne wele. E tun bɛ baara la o. Hali ne bɛ baara la e tɛ se ka taa ne nɔfɛ. N jo t'a la. An k'an sigi. Kuma. E ni ne ka nin jɛ. Ne b'a la ka se ka sigi. Cogo di?
ne b'a la ka se ka dɔ tɛ fɛ k'i sen don ne ni cɛ. Ayi o tɛ se ka kɛ o. E ni ne ka fɛn min yɔrɔ min na mɔgɔ si tɛ se ka e ni ne séparer ka bɔ ɲɔgɔn na walayi Ala kɔ dɔrɔn. Mun ne b'o dɔn. Nka e bɛ ka jɔrɔ mun na? Nka adamaden yɛlɛmabolo ka ca. Cogo di? Ne tɛ ka nin faamu. Kuma i b'a dɔn mɔgɔ bɛɛ n'a tɛ se ka kɛ i n'a fɔ i fa ka so. O ye tiɲɛ ye. Kuma ne b'a fɛ ka taa bɔ n fa la. N'o kɛra ne bɛna ɲɔgɔn ye cogo di? I kana na jɔrɔ o la. Ne bɛ cogo bɛɛ kɛ yaasa e ni ne ka ɲɔgɔn ye. An bɛnbakɛw bɛ kuma dɔ fɔ koyi ko cɛ ye janfa ci de. I mana da la cogo o cogo don dɔ a bɛ taa k'i to nin t'o ye. Kuma n bɛ layidu kan di ma. Kuma n t'i janfa. Ni dugu in dayɛlɛlen don ne ye sanga a n'a waati bɛɛ lajɛlen na. N bɛ layidu kan di ma ko n t'i janfa. O tɛ wa? O kɛlen don fana n fana t'i janfa. Kumba an ka taa ɲɛna. An ka taa. Sunkalo hakɛto mun kelen pe de la I bɛ nin ko ninnu kɛ I n'a fɔ jumɛn I b'a dɔn k'a fɔ ni maakɔrɔba ma sigi yɔrɔ kelen bilakoro bɛ don ni basabɔra y'a kan tiɲɛ yɛrɛ la bamanankan cɛ ka ɲi da kɔnɔ kosɛbɛ nka cɛbakɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ a man kan a ka to ka munumunu kuma da fɛ I tile I ka n lajɛ kun fɔ ɲɛna ne ci ka ca mun kelen pe de la I bɛ don denmisɛnnin ni ɲɔgɔn cɛ I b'a fɛ k'o de dɔn wa ni denmisɛnnin fana y'a ka tata jateminɛ ani maakɔrɔ tɛ se ɲɔgɔn ma abada I k'a fɔ a ɲɛna k'a gɛlɛya k'a k'a sen bɔ ni sen na n'o tɛ I bɛna mun kelen pe de kɛ n'o tɛ ne tɛ n'o fɔ e ɲɛna dɛ e bɛna ye ɲɛ fila la cɛbakɔrɔ man ka tɛ k'i jɔ tuma bɛɛ lajɛlen na k'i ka kɛta fɔ o cɛ ka ɲi musobakɔrɔ la ni anw ye tuma dɔ la I b'a kɛ de mɔgɔw b'a ye Sunkalo ni Ala ye dɔnni ta k'a d'i ma kana dɔnni kɛ I kelen fa tiɲɛ I b'a fɔ k'e kelen de ye dɔnnibaa ye dugu in kɔnɔ yan k'i bɛna bɛɛ lajɛlen mako sa n'i ka dɔnni t'i kelen bolo wa I kelen fa kun tɛ dɔnnitigi ye nka an ka ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn danbe kan o de bɛ dugu in mɛn si la o de b'a to an bɛ ku sigi la dugu in kɔnɔ yan tiɲɛ yɛrɛ la ne ma deli kuma caman ninnu na ne kun kɛra jeli ye a ye tunafɛn sɔrɔ jeliya la dɛ bawo I da ka teli kuma na kosɛbɛ nka cɛbakɔrɔ sani k'i nɛ kɛ pɛlɛ ka kumaden ta fɔ n'i ye kumaden kelen fɔ nafa bɛ mun na barika b'o la kosɛbɛ ne ma deli ninnu na n'i ka kuma faamu wa hakilina min b'i la n y'a faamu nka fo I k'a dɔn k'a fɔ ko tile bɛ bɔ kɔrɔn fɛ a bɛ bɛn tilebe de fɛ nka I tɛna nimisa I ka nin kɛwale in na abada ne ma sabali dugutigiya kun bɛ ne kan tile fila in na bɛɛ n bɛ gɛn ka bɔ n ka dugu kɔnɔ sisan I tun bɛ fɛ ka nin kuma in de fɔ n'i ka laɲini faamu Bani a kɛ mɔgɔ musaka ko bila bolo jumɛn de kan E b'o fɔ mun na Musa tɛ ka furuko kuma fɔ aw fana tɛ ka fɛn fɔ a tuma de ma se n'a tuma sera a bɛ kuma ni mɔgɔ t'a fɔ a ɲɛna Bani I dun t'a fɔ ba ɲɛna n'a sɔrɔ ne bɛ se ka d'a ma o kuma baasi tɛ
mais i kana fa ɲɛna fɔlɔ dɛ n bɛ tila k'a fa ɲɛna kɔfɛ n'a kɛra mun ye ne kuma ni n y'a mɛn ne bɛna fɛrɛ la fɔlɔ n y'a mɛn Musa kɔni baasi t'i la awɔ n bɛ ka lɔgɔ ninnu fara ɲɔgɔn kan dɔɔni ma na ne kuma fɛ k'i ɲininka kalifa dun a bɛ so ne kun nana bɔ i la nka Musa ne bɛ fɛ k'i ɲininka o ne ye fini mun d'i ma ko nin m'a don ji la ayi ma ma don ji la foyi ma fini in sɔrɔ fini in jalen don aya baasi tɛ o diyara n ye kosɛbɛ i ni hɔrɔnya i ni cɛya wa i ni kankelen tigiya hali sisan i jija dɛ ko kana na kalifa in sɔrɔ i bolo dɛ ayiwa ma n bɛ na aya n bɛ taa bɔ kalifa fɛ yen awɔ aw ka hakili to ɲɔgɔn na yɛrɛ baasi foyi t'a la n y'a mɛn aya Musa mu jibola tilega in na ko ne bɛ mun ji bɔla tilegan in na wa n bɛ ka ji bɔ ka taa kɛ n ka fiɲɛ nin ye ni e tɛ ne ma cɛ ka na fɔ si ye ko fiɲɛ sigilen b'a ka so kɔnɔ a jo b'i la o n'i ba ka muso furu o na k'i la kɛ Tata ne kelen tɛ koyi e yɛrɛ ma furu fɔlɔ koyi e b'i ni ka ban bɛnkɛ ka to bɛɛ la i bɛ baga ne ma e ma kɔrɔ ni ɲɛnɛ yan kɔrɔya ko t'o la koyi Musa an k'o bɛɛ to yen sa e yɛrɛ bɛna furu kɛ wagati jumɛn ko ne bɛna furu kɛ waati jumɛn o tuma na e hakili bɛ dɔ la k'o di ne ma o tɛ baasi ye o n'i yɛrɛ kɛ cɛ jɔlen bamuso ka ne d'i ma o o man di ne ye koyi ne ni mɔgɔ ka lamɔ ɲɔgɔn kan o ka tila k'o tigi di ne ma abada fiyewu ne t'o kɛ o man di wa o caman ma kɛ yan ne bɛ ka kuma de kɔnɔ o ka labɛn ne ni o ka n ka kow kɛ ko kuma wa n'i ye nin kuma ko in fɔ a bɛ kɛ cogo ne sɔn ne sigi tasuma kan n'o kɛra sɔn sigi tasuma min kan o ne ye sɔn ci nse Tata Musa dun kuma e b'i bolo la i kunkolo la i kundama la ban mun bɛ ne kundama la e ma e kungo kɔrɔ nin ma mun ma e de bɛ Musa ko yɔli le cu la ne ko e ta ye mun ye a bɛ ne sira la depuis ne ni Musa fitinin a man ka teriya la o ma mun yɛrɛ o tɛ e ma se bila e tɛ yan a ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ mun de bɛ e ni Musa cɛ e ka mun m'o la e yɛrɛ ɲininka mun na sisan ne nana Musa de ɲininka Musa bɛ yan Musa tɛ yan Musa fɔ o don e kuma dɔ kun tigɛ ne ya kuma jumɛn e kuma fɔ ko dɔ bɛ fɛ ka sen don e ni ne ka ko la awɔ ne kun y'o fɔ i b'a dɔn e mɔgɔ min ya jɔn Sunkalo o don la Sunkalo ye ne lajɔ k'a fɔ ne ɲɛna ko ni e ma fara ne la k'a t'i to yen nɔ ko ne ni e ma kan ko ne t'i bɛrɛmamuso ye ko ne y'ale kelen ta de ne ye mun kelen de kɛ ni cɛ in na an dun bɛ nin ko kɛ cogo di ne kun b'an ka taali ko kuma f'i ye an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ ni ka taa ne boli don ne ta don i b'i ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan an bɛ boli ɲɔgɔn fɛ Kunba o sanjan na Sunkari ni Yeleni ta kɛla tan olu ye fɛɛrɛ min sɔrɔ o ta la o kun ye kɔnɔko de ye denko nana ka na bɔ o kɔnɔna na o denko siratigɛ la maloya donna kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ
a ma ɲɛ ɲɛlɛnniba y'a yɛrɛ faga e ni ne ta o tɛna kɛ o cogo la bari maa o maa n'a y'i jɛra k'a sɔrɔ furu kɔnɔna tɛ a bɔra danbe jugukɔrɔ a bɔra kabila jugukɔrɔ a ye faso kuma sulu a ye baso kuma sulu kanuɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ nin si tɛ an k'an janto an ka kulusijalaw la an k'an janto an ka tafebolow la n'o kɛra an ka adamadenya gili na don bari ji ka kalan waati min na o tɛ tɛgɛ don kumaya la e ni ne an bɛ taa yɔrɔ jan ka waatinin kɛ ni ka segin ka na o waati kɔnɔna na n'an sigira sunkalo na ɲina e kɔ e ni ne an n'an ka kanu kɛ an fɛrɛ ma i y'a faamuya N y'a faamu. Tu y'a fait dugu tu y'a fait ɲuman bɛrɛ saba de ne bɛna kunbɛlɛ ka taa sira fɛ ka segin ka fɛ sira dɔnbaliya tɛ k'a ta ne bɛnbaw la ka n'a bila ne mɔkɛ la fo ka na se ne yɛrɛ ma a y'a m'olu janfa tile kelen mun kelen de y'a to a bɛna ne labila dɛ ne sigira o bi dɛ bawo ni jɔnbaa taara ka ne sɛgɛrɛ a ma ne sɛgɛrɛ dɛ ko maa ma fari jigi de ka fari sama bɛ maa o maa ɲɛ o man ka tɛgɛ sɛgɛrɛ ko bɛ ka gosili ɲɛ aw k'a to ne kɔ ne tɛ siran fɛn ɲɛ o k'a ta don min na ne ye n bolo don fo ka n'a bila bi la ko ne m'aw tana tiɲɛ fiyewu aw ka ne mako ɲɛnabɔ diɲɛma ɲɛna n'a sɔrɔ ko ne tɛ ne bila aw tana tiɲɛ ko ne tɛ ne ka don nɔgɔko la aw kana na ne ka laɲini sabati abada a kuma in kura kun don so kuma bori balawo kuma ko b'a lamɛn a tɔngɔ dɔ tiɲɛ so beyama ko dun bɛ jɔ dɛ o tɛ bori ne dɔ bara ka bise sogo dugu ye o tɛ gara ne bori ne o tɛ bori ka bise sogo fu dugu ye e yɛlɛma nin gabilenni k'a kun ci k'a dafara k'a kɛ ɲɔgɔn kelen n'i y'a mɛn diɲɛ ka di b'a kɔnɔ don sisan kɔni an bɛ taa yɔrɔ la mɔgɔ t'an ye yɔrɔ min na Amina an ka taa Musa, wai! Musa, mungera Musa ala kama kanani ke Musa. Musa ema promesi sama tane, ema leru sama tane ya Musa kanani ke. Musa sabali Musa anata ane to tanto Musa sabali sa Musa. Musa.
dugutigi amla Aba. dugutigi ni mo gelen baro kun ela O ka di kɔni. awa kadi Musa ni bolani kunbai suwal fula kalika kaletina Musa to abada Ni de ye kuma tiɲɛ. Depuis dugu jɛra ni ɲɛ ka haramuya kunba kan. Nka n b'a dɔn fɛnɛ sunkalo ye cɛ mun ye fɛn o fɛn bɔra a da kɔnɔ a b'a labato jagosa. Kunba de ma kɛ maa hakilima ye. Depuis Kunba nana ne ka so kɔnɔ ne ma foyi bɔ Kunba ta la. E bɛ se ka tugu wali tiɲɛ kɔ cogo di ka sɔrɔ e ma fɛn fɔ anw ye. Nka nin tɛ baasi ye. N kɔni b'a dɔn sa fɛɛrɛ min kan ka ɲini sunkalo ta la ne b'o dabali tigɛ. Mais fɛn min kɔni ye Musa ta ye sisan b'a sɔrɔ sunkalo tilal'o la. Dugutigi i dun ko teliya joona dɛ soni kamara gana ko ina a to ta du marali ma nɔgɔ o jango dugutigiya tɛ di kunfɛ maa o maa bɛ dugu in kɔnɔ ne b'a bɛɛ lajɛlen jogo dɔn sabula ne n'u wolola ɲɔgɔn kan n'i ka kɔrɔfɔ mɛn n bɛ fɛɛrɛ tigɛ a la a tɛ mɛn yɛrɛ. n y'a mɛn dugutigi. n bɛ n senna yala dɔɔni. awɔ. Tu y'a fait du tout, tu y'a fait ɲuman a bɛɛ lajɛlen k'a kɛ to awɔ kɛ nin ye kɔrɔlen ko ye an bɛnbaw ka taa sira kɔni ni jɔnbaya taara ka ne sɛgɛrɛ a ma kɛ ka ne sɛgɛrɛ dɛ a kɛra ka aw de sɛgɛrɛ bawo i fa dugukolo kan musoko mɔnɛ ka don i la nin ye malo da ye dɛrɛ i ka kɛ kɛlɛ su fɔlɔ ye o ka fisa ni musoko mɔnɛ ka don i la i fa dugukolo kan wa ni dugu in kɔnɔ yan ne b'a fɛ ka ni musoko in tɔgɔ ta dɛrɛ awɔ n b'a dɔn a bɛ se o la o. Sunkalo an y'i dɛmɛ i ka kɛta bɛɛ lajɛlen na i kɛra sababu ye ka dugutigi ka denko gɛlɛya ka tila ka ja don a fɛ n'o ye baloko dɛsɛ ye sisan i ni da bɛ dugutigiya de kan a dun da ma deli ka si ma tile kelen a y'i bonya ni k'i to i danbe la don ye tiɲɛ ka danbe falen kusama na. Ne siranna ne miirila ne dabali banna nimisala farafinw a ye sabali e tɛ fɛ ka kɛ fɛn ye n'i ma fɛ ka kɛ fɛn ye i bɛ k'o ɲɛngoya mun na f'i k'a dɔn de ko mɔgɔ kelen tile tɛ diɲɛ ban e nana dɔ kɔ dɔ fana bɛ taa k'i to yan nɔ an ka sabali sa n'i ye mun asiriya ye e tɛ don da la e tɛ fɛ ka kɛ fɛn ye n'i bɛ fɛ ka don da la n'i bɛ fɛ ka faso bɔ nɔgɔ la n'i bɛ fɛ k'a ka farafinya jira e bɛ k'o juguya ka da mun kan Ala an ka sabali an ka sabali an ka sabali an ka sabali.